Foli ani waliɲumandɔn bɛɛ lase an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nin kuma in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen don jabarani kɔrɔ yasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Serifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ tali kɛ Mali lahalayaw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la. An b'a jira u la k'a fɔ n ko nin y'o kuma selen. An ka dunanjigi soba Maeva Palace a ye lajɛrɛba bisimila. Lajɛrɛ min bɛ tali kɛ Mali alimaminakaw minnu talen tun bɛ dɔnnika wɛrɛli la Marɔku jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko 7e corte u ka dɔnnika wɛrɛli kuncɛli kɔfɛ u bisimilara Mali faba kɔnɔ ka bɛn fɛn min ye sibiri janvier kalo tile 3 san 2026 ka sanga ni maabaw caman yeli kɛnɛ kɔnɔna na. O dɔ bɛ tali kɛ Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madani Haidara ale tun bɛ lajɛrɛba in kɛnɛ kan. An ka ɲininikɛla ye Alhamidu Badini a n'a ka jatala Dramani Maledo. Alimamu ma kɛmɛ minnu cɛla an balaka maa 7 olu ka diplôme de taara ni ka d'u ma ni jɛrɛ in senfɛ mun n'a bɛ kalankuncɛ ko fɔ san 2 kɔnɔna na fɛn min ye an ka alimamu ye o gɛrɛsɛgɛ donna kalan na bolofara caman na diinɛ dɔnniya a ka ja bololabaara o degeli n'an ko ma ko métier. Allah subhanahu wa ta'ala kɔnɔna na ba'da ma yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala bismillahir rahmanir rahim أكو أدعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. أكو محمد صلى الله عليه وسلم أكو أدمدون ولك أن الله سبحانه وتعالى كسرما نكودون أني كانوني ولتجارة مي أدمدين بكانون سورة الله جرنت تمينا الله صلى بكلاتون كفالك رنا صلى الله عليه وسلم أكو لست عليهم بمسيطر أكو نيبل أدمدون ولله كان نسرما دون ما جرنتين فو إني كاشي مسجدرا ni mami ya famia chugo nyumana kana alhamdulillah ni mami ma afamia ufamia chuga la maneka donga fo dusukene Allah subhanahu wa ta'ala tay mbe ma kana kabla strategia kama mami ni Allah subhanahu wa ta'ala ja ya Allah ya rabbi angani samla formation ni abulla hukmu ni konna kalamu na baraw be sena na kera sababu ye almamu keme chama oluka formation soro Maroku jamana kan o teriya nyuman ko fo mumbe jamana fla nunu ni nyonche san chama teriya ko do ni fɛn an bɛ se ka min fɔ a la dɔrɔn o ye jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a jijalen bɛ jamana secteur tɔw la cogo min na a jijalen bɛ diinɛ fana secteur la ten diinɛ secteur façon bɛɛ silamɛ kunda chrétien kunda o kɔnɔna na bourse min dila ka taa mɔgɔw kalan Maroc a ma kɛ dɔrɔn parce que ko Maroc ka di an ye parce que baara o baara mɔgɔ dɔ bɛ yen expérience bɛ a la expérience bɛ Maroc la alimami kalan kɔnɔna na parce que mɔgɔw bɛ mécanicien kalan kɛ a kɔnɔna na o bɛ formation professionnelle bɛɛ lajɛlen kalan kɛ a kɔnɔna na mɔgɔ seli dɔrɔn kalan tɛ parce que n'a fɔra ko alimamiya kalan o bɛ kɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko ka taa alimamiya dɔrɔn kalan kɛ Maroc formation t'a to mɔgɔ bɛ se k'o kɛ parce que an bɛ seli la k'a sɔrɔ Maroc tɛ mais o bɛ ko wɛrɛw de kɛ a kɔnɔna na ani an bɛ diɲɛ waati min kɔnɔna na jatigɛ wale kɛlɛ mun bɛ an sen na o t'a kalan kɛ walasa k'o hakili kɔgɔ pour que mɔgɔ kana se ka don o hakili la ka o bila mɔgɔ juguw ka sira kan pour que n'o fana nana o ka se ka mɔgɔw fana lafaamuya walasa mɔgɔ kana se ka taa mɔgɔ juguw ka sira kan o ka kalan ye kalan façon min ye a bɛ jamana développer a bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ mako bɛ lafiya min na o bɛ kɛ. An ka alimamu n'olu ye san 2 kalan kɛ Maroc faba Rabat Institut Mohamed VI kɔnɔna na bɛɛ kelen-kelenna y'i ka diplôme minɛ nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ ko kalan kun cɛra fɛn min ye wulikajɔ caman ye o kan ka sabatiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma bɛn kotɔɲɔn ta la o bɛ se sabati jamana in kɔnɔ cogo min. A silamɛya b'o bolo la dɛ silamɛya ti mɔgɔ faga diinɛ silamɛya ti mɔgɔ tɔɲɔ silamɛ selila waane dɔw ala kira kɔfɛ aw b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan o taara jahanɛmɛ kɔnɔ parce que a ye a tɔgɔ ye di jakuma siri a ma dumuni d'a ma a ma ji d'a ma fɔ kɔngɔ ye ni minɔgɔ ye jakuma faga a ye baara o baara kɛ ala y'a bɛɛ kɛ fu ye ka jeni alors o silamɛya ti mɔgɔ faga diinɛ ye silamɛw man k'u da de o kan cɛnnikɛ diinɛ tɛ silamɛw man k'u da de o kan mais anw ka kuma ka gɛlɛn parce que n'i ye tiɲɛ fɔ tiɲɛ fɔla man ka ko kojugu mais hasbunallah balaw ni tɔɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yan an b'a bɛɛ segin an ka faamaw de ma
an bɔra jamana dɔ la sisan n tɛ jamana tɔgɔ fɔ bilahi aliyul azim a kelen da gosira manamana ko dɔ la juma kutuba la an karamɔgɔ fo ka diɲɛ wuli a t'a fɔ kun u ka journaliste dɔ tulonkɛtɔ fana journaliste y'o de fɔ a sirannen y'o fɔ k'ale tun bɛ ka mɔgɔya tulon de kɛ u ka karamɔgɔ dɔ fɛ mais u taara ka so bɛɛ jeni k'a ban an kɛrɛfɛ jamana wɛrɛw bɛ yen u bɛɛ ye kalan kɛ yan alimami dɔ wulila ka manamanakan fɔ ye u y'a tɛgɛ ta a bilalen hakili sigilen filɛ nin mais min ka di i b'a fɔ o ye Mali de ye alors min ka di i ye ni autorité jɛnna n'a ye bɛɛ k'i ta fɔ ni tasuma wulila bɛɛ bɛ bɔ a kalama c'est la réalité silamɛ cɛnw bɛ kɛnɛ kan kuma dɔw bɛ yen o man ka fɔ jamana kɔnɔ kuma dɔw bɛ yen o man ka mɛn silamɛ da k'i faso ci n'i y'i faso ci i bɛ taa min n'i faso da cibaw ma i bɛ taa min hinɛ diinɛ makari diinɛ fo kafiriw ɲɛ bɔra diinɛ fɛ ka tuubi o bɛ se ka kɛ mɔgɔ faga diinɛ. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baara in kun cɛla ni jaw tali ye an ko mun ma ko photo de famille. Yasa ka se ka Imam Ali a ka bangeni nisɔndiya n'a muɲamuɲaw kɛ wajulu su belebele kɛnɛ sigira silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine International maaw fɛ ka bɛn juma su ka dugusɛ kɛ sibiri janvier kalo tile 3 san 2026 ma a kɛra Bankɔni Jankinɛbugu dolanti kɛnɛba silamɛw bɔra diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ baaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ Mali alisalamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma Mali alisalamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔra Seyɛdɛ Sherif Usman Madani Haidara ka yamaru kɔnɔna na Samaira Sanogo Ibrahima Kulibali Nuhum Kone ka fara Buya Kulibali kan olu tun bɛ Sherifla Jabarani so tɔgɔ la. Silamɛw ka bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min fanba ye silamɛya dɛmɛtɔn ani saru ye u nana Jankinɛbugu ntolantantɛlɛ minɛ k'a fa eko da kɔnɔ ni nakun ye kelen de ye kana tali kɛ wajulusu belebele na min labɛn kana tali kɛ ni wajulusu baara ninnu na min labɛn bɛ Fédération Ansardine Internationale fɛ walasa ka Imam Ali o bangeni nisɔndiya ani o muɲamuɲa yira ka sanga ni lada timetɔ ye alisilame minnu ye kɔrɔfɔw ta u ye o kanisɔnw yira ka sanga ni baara tɛmɛ cogo ɲuman ye. An bɛ Seydina Ali ka anniversaire an b'o de kɛnɛ kan n'o y'a ka bangeni san kunbɛn an b'o nisɔndiya de la an b'a nisɔndiya kɛ ni wajulu ye ani duwawu nin kɛnɛ ninnu ye kɛnɛbaw de an bɛ se k'a fɔ kunadiya kɛnɛw de don diɲɛ kunadiya ani lahara kunadiya munna parce que n'i ye nin siraw minɛ n'i tuguna kira n'a somɔgɔw kɔ i bɛ kɛ jogo ɲumantigi parce que olu yɛrɛ jogo ka ɲi u ma mɔgɔw bila dɔwɛrɛ kan ni jogo ɲumanya tɛ an karamɔgɔ yɛrɛ o misali belebele ye bon ni ala dun y'i sɔn jogo ɲuman na n'i ye jogo ɲuman sira minɛ i kunnadiyara diɲɛ na i kunnadiyara lahara donc o la o bɛ sɔrɔ ni sira o sira ye o y'an ka kunnadiya siraw de o la nin ye kɛnɛbaw de y'an bolo an bɛ waleɲuman dɔn belebeleba kɛ an karamɔgɔ ye ale min sɔnna ka a yɛrɛ ɲi di k'a ka nafolo di pour que silamɛya tiɲɛ a ka se ka bange. I n'a fɔ santaw la an ba Ayidara Tantijara Tunkara a ye wulikajɔ caman de kɛ ɲina walasa ka dɔ fara baaraw yanga kan o hukumu kɔnɔna na maa caman ye foli ta k'a ɲɛsin a mɔ ka sanga ni a ka wulikajɔ n'a ka ŋɛnɛ ɲumanya ye. Ni jama min bɛ filɛ kɛnɛ kan nin nakun foyi tɛ nin na fo Seydina Ali ka bangeni bɛɛ nakun ye ale nisɔndiya de ye vraiment Seydina Ali ala ye silamɛya jigi min sɔmɛ ale la a ye silamɛya jigi min fa o de wasali filɛ a kan bi ala bɛ ka o de lase a ma bi silamɛw jama min bɔlen bɛ kana nin kɛnɛ kan kana a ka bangeni ɲɛnamaya o ye a ye cɛsiri min kɛ silamɛya la o de wasa bɛ ka kɛ a ye bi ni ye Mali lajɛ section n'a bɛ Mali kɔnɔ bi n'a fɔra k'a fɔ ko ni degun kɔni t'a yɔrɔ la i b'a sɔrɔ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna sigilen bɛ a bɛɛ lajɛlen na o ye nafa ye ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ye. A kanu bɛ alisalamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye ani a somɔgɔ sanamaw fɛ k'i yɛrɛ ye nin kɛnɛ ɲɔgɔnna kan o kan ka kɛ nisɔndiyako ani ala tanu ko de ye maa caman ka fɔ la. N'i y'a ye sɔn o sɔn anw bɛ bɔ Fatumatu Zahra kɛ Bamakɔ karamɔgɔ fɛ yan ka tila ka bɔ ka na Aliyu ka anniversaire kɛ vraiment karamɔgɔ ka kumakan
an ye kumakan dɔ le mɛn karamɔgɔ la o le ye n bila a la o ye kumakan jumɛn ye karamɔgɔ ko ko ni Aliyu ka anniversaire sera ko hali n'a kɛra tigɛden kelen walima maraba tigɛ dɔrɔmɛ 5 la k'i ka san k'a yira i ka denbaya la ko Aliyu ka a bangena bi Aliyu ka anniversaire sera vraiment ne y'a kanu k'a ye kira ka somɔgɔ ninnu a kanu ka bon ka tɛmɛ u jɔyɔrɔ ka bon diinɛ kɔnɔna na o de ye n bila an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ ye k'a deli Ala fɛ Ala ka sijan ani kɛɲɛ di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a deli Ala fɛ Ala ye ɲinata yira an na cogo min na Ala ka san wɛrɛ ta yira an na ten. Ka Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye ani a somɔgɔ sanamaw dɔn ni k'o kanu jira ka se nin hakɛ la silamɛw kan ka o waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fana an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Haidara n'a ka denbaya mɔ o siratigɛ la u ka laseliw kɔnɔna na maa caman ye waleɲuman dɔ kɔrɔfɔw ta ka ɲɛsin o mɔ. Nin kɛnɛ in a nafa tɛ se ka fɔ ka ban sabula ka da kan nin ye barikada kɛnɛ ye Ala waleɲuman kɛnɛ don. Nin kɛnɛ ninnu kɔnɔna la vraiment ni i yɛrɛ b'a kɔnɔ i b'a ye a bɛ bonya de fɔ a bɛ karama de fɔ se nali ye baara minnu kɛ diinɛ la hali ni mɔgɔ min n'i ma kalan i b'a ye vraiment tiɲɛ yɛrɛ la a ka cɛsiri a n'a ka wuli ka jɔ a b'i fari foni bon a b'o cogoya la kɛnɛ in fana b'o cogoya la kɛnɛ in yɛrɛ ye kɛnɛ min ye dugawu jaabi kɛnɛ don ni nana nin kɛnɛ in kɔnɔ i walawalalen don i nisɔndiyalen don sabula ka d'a kan i tɛ wuli ka bɔ yan f'i ka dugawu ka jaabi sabula i nana kun dɔ de kama n'o ye Seydina Ali bangeli o bonya n'o ɲaɲa vraiment o ye Ala tano ye Ala fo ye Ala barikada ye donc an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ Ala de fo ka Ala barikada ka Ala wariɲuman dɔn a kɛnɛ kɔnɔ. U bɔra ka caya ka sanga ni nin wajulusu belebele in baaraw ye alisilamɛw ka bɔ Bamako fan bɛɛ lajɛlen fɛ Bamako kɔ kan a ka ja Mali jamana kɔ kan o kulo nɔgɔ bɔra ka sanga ni silamɛya dɛmɛ tɔn Anisaru wajulukɛlaw ka kuma sanumaw ye k'o kulo nɔgɔ bɔ walasa ka baaraw kuncɛ baara labaw taara ka di Sherifula Duba de mɔ o la Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛ tɔn Anisaru ni yɔrɔ fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Haidara a sɛnsɛnnen kɔfɛ ka don nisɔndiya ani bonya kɔnɔ kɔrɔfɔ kuncɛw dira ale de mɔ a ka laseliw kɔnɔ a ye hakilina in sɛbɛn kunnafoni ka tari ni ka laban ka ɲɛfɔli kɛ ni suba in na ɲɔgɔnna fisamancɛw kan min kɔnɔna na a ye alisilamɛ jama su ka kɛ ni baara ninnu kan min bɛ kɛ sababu ka Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye ka ani a somɔgɔ sanumaw kanu yira bani labanna ka ɲɛfɔliw kɛ alisilamɛ diinɛ kan alisilamɛ diinɛ min ko hinɛ ni makari yafaɲɔgɔnma ani keleya bayatul islamiya o lɛdu 6 ani duwawudon o ye dansigi wajulusu belebele baaraw la. Ala ka dugawu kelen bɛɛ lajɛlen minɛ ka san nata k'o yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na n'an bɔra yen an bɛ taa Sikaso kaw fɛ yen nɔ silamɛya dɛmɛtɔ Anisaru ka bɔ Sikaso u ye lajɛrɛba kɛnɛ sigi lajɛrɛ min tun bɛ tali kɛ kira Muhamadu kisi ani nɛɛma b'a ma ale denmuso sanuma n'o ye Fatumatu Zaharaw ale ka bangeni nisɔndiya muɲa Kadija Tarawele Sherifula Jabarani so tɔgɔ la bɛ ɲɛfɔli k'a ko la. Nin kɛnɛ nɔrɔmaba in ye Anisaru ni kanuwaw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Sikaso fan caman na o min senfɛ u y'u ka nisɔndiya ani kanu fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛsin Muhamadu Mustafa ale denmuso sanumanba in Seyida Fatima Zahra alayhi salam ale yɔrɔ. Alhamdulillah rabbil alamin nisɔndiya min bɛ na bi wulada in na ka kɛ ni bi jumadonya wulada in nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ n'i y'a mɛn Ala kira yɛrɛ kisi ani nɛɛma b'a ye an bɛ se k'a fɔ kira yɛrɛ de ye mɔgɔw yira n'o ye a denw ye ko ni mɔgɔ min kɛra o fɛ a n'a mɔden i kɛra ale fɛ n'i ma kɛ o fɛ i ma k'ale fɛ donc an b'a fɔ an nisɔndiyalen don ni Fatumata Zahra ka anniversaire kɔnɔna de yan surtout an sifinnakaw ni mɔgɔ kan ka nisɔndiya anw de kan ka nisɔndiya k'a sababu kɛ Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye n'i y'a ka waati yɛrɛ jateminɛ sifinnakaw de ka cɛsiri bonyana kosɛbɛ kira Mamadu nɔfɛ. Seyida Fatima Zahra alayhi salam ale ka ni bangeni ɲɛnamayali in kɛnɛ kan fɛn min ye karamɔgɔw ye olu ka kuma falenfalenw kɔnɔna na u ye bilasirali kɛ ka taa silamɛw yɔrɔ ni Seyida Fatima Zahra alayhi salam ale jogobaw a n'a ka alaɲɛsiranɲɛw kan ale min ye misali ye silamɛya kɔnɔ n'a jogobaw ka kan ni ladegeli ye. Nin ye koba ye dɛ Fatumatu Zahra ye kalanbulon di n'an y'a ka kɛnɛ sɔrɔ a ye bonya minnu b'a la kira ye bonya minnu fɔ a kan ani kira ye kuma ɲuman minnu fɔ a ye a kan k'o baaraw kɛ an k'an ka ɲɔgɔn la kalanw la ni y'an baw ni yɔrɔ la ye a ko Fatumatu Zahra ma a ko muso o muso
n'i sɔnna su fɛ k'i sigi i cɛ kɛrɛfɛ waatinin dama ko i cɛ kɛrɛfɛ sigi kene lahu indallahi afdal min ibadati sana wahida yani ko Ala b'a sɛbɛn e minti kelen kɛ sigilen cɛ kɛrɛfɛ baro dumankɛ la o minti kelen dɛ ko Ala Taala b'a sɛbɛn o bonya n'o samantiya sɛbɛn i ye ka tila ka san kelen alabato minɛlen ko Ala b'o d'e ma kira ye nin fɔ Fatumata Zahra ye n'Ala ka sariya tɛ kira ma foyi wajibiya mɔgɔw kan a ma foyi ɲini fana a yɛrɛ kun ye nka i min ɲini an fɛ o yi a somɔgɔw kanu ye uzakirukum fi ahli bayti n b'aw ɲina ka daliba masa Ala ɲɛfɛ don diɲɛ o diɲɛ sebali tɛ den badenw ni don dɔ sɔgɔma tɛ wula don kira ko ne ye n somɔgɔw to a bolo a y'o mana cogo di a y'o bila bolo jumɛn kan i jɔyɔrɔ kun ye mun ye o la ura ansɔru an bɛ kɛnɛ bakanw la yen na nisɔndiya kɛnɛ don nka kasi kɛnɛ don kira somɔgɔw mana cogo man ɲi o tɔɲɔlen don i jɔyɔrɔ ye mun ye ura a ye hakili to sujudu shukuru la a ka tentu laban bɛɛ a ye Ala wele Alakira somɔgɔw ye an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko nin kɛnɛ nɔrɔmaba min sigila bonya ani karama kɔnɔna na a ye sankɔrɔta sɔrɔ ni alikuranɛ sanuma kalanniw ye bɛyitu daliw fo ka taa se Ala ɲɛsiranɲɛ kumakanw ma o de b'an lase farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw ma minnu bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fanba fɛ Venezuela jamana bondo Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump fɛ juma ka dugu jɛ sibiri la Venezuela u ka sanfɛfɛnw kunbɛlaw ma se ka bonifɛnw natɔ ye ka sabu kɛ kuma min na ni Donald Trump bɛ diɲɛ di a ka surasiw ma u ka Venezuela jamana bunde a y'a sɔrɔ Venezuela jamana surasiya kɛmɛ ka u ka sanfɛfɛnw kunbɛlaw fa Venezuela jamana kɔnɔ Fox News kunnafoni di sira ka fɔ la Venezuela yɛrɛ faaba la sa n'o ye Caracas ye su mumɛ bɛɛ lajɛlen panguru manga de kun bɛ ka mɛn ani yɔrɔw jeninga yɔrɔw bunde ka danganda min bɛ gwayira o bundera Ameriki jamana surasiya fɛ Venezuela ma ɲɛmaw yɛrɛ kun y'a ɲini Venezuela jamana denw fɛ maa si ka ni pɛtɛ kɛnɛda la ka sabu kɛ duruni de bɛ ka bundeli kɛ Venezuela jamana kɔnɔ Colombie jamana ɲɛma ye laseli kɛ bɔlɔlɔ ka jira k'a fɔ Ameriki jamana ye yɔrɔ 11 ɲɔgɔnna de suma Venezuela jamana kɔnɔ ni k'u bun wa yɔrɔ 11 bɛɛ lajɛlen sɔrɔla dadigi kɛra Venezuela jamana la yɔrɔ 11 minnu bonna Colombie jamana ɲɛma Gustavo Petro ka fɔ la o dɔ ye Carlota surasiya daga yɔrɔ min bɛ ni sanfɛkɛlɛcɛw don yen bonna k'a bɔ baara la surasiya daga yɔrɔ min bɛ kulu sanfɛ Katia Lamar o fɛnɛ bonna k'o tiɲɛ k'o bɔ baara la Venezuela wasablo min yɛrɛ bɛ jamana faaba yɛrɛ lɔ Caracas o fɛnɛ bonna Ameriki jamana surasiya fɛ surasiya daga yɔrɔ min bɛ Fuerteventura Venezuela faaba la Caracas o fɛnɛ bonna k'o bɔ baara la ani sanfɛ kɛlɛcɛw daga yɔrɔ min bɛ Barquisimeto ni kɛlɛkɛ pankurunzen deliniw mara yɔrɔ ye yen ye avion de chasse F-16 o fɛnɛ bundera Ameriki jamana surasiya fɛ pankurun jiginkɛnɛ caman bonna fana Donald Trump fɛ i n'a fɔ El Atiyo ani Charalav pankurun jiginkɛnɛw yɔrɔ wɛrɛw fɛnɛ bɛ yɔrɔ minnu bonna Venezuela jamana kɔnɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump fɛ Ugerote o sanfɛ kɛlɛcɛ daga yɔrɔ min bɛ yen ni hélicoptère daga yɔrɔ ye yen ye o fɛnɛ bonna Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump fɛ Venezuela faaba Caracas ni a dafɛla bɛɛ kun bɛ dibi la su mumɛ bɛɛ ka sabu kɛ kurantigɛ ye Rusila jamana ɲɛma Vladimir Putin ka fanga ko a bɛ a ɲini Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump fɛ a ka ɲɛfɔli kɛ Venezuela jamana ko in kun ka kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Nicolas Maduro jamana ɲɛma n'a furumuso u bɛ cogo jumɛn na Rusila jamana mago bɛ o kunnafoni na kɔrɔfɔ lasera Rusila minisiriso fɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ Rusila jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔw ma a y'a yira k'a fɔ Rusila jamana bɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka bɔ Venezuela yan fan fɛ kunnafoni ɲumanw tɛ bawo Nicolas Maduro jamana ɲɛma ni a furumuso ko Rusila jamana maa ɲɛmaw y'a mɛn k'a fɔ olu labɔna kɛ jamana kɔnɔ ko n'o kɛra kɛ fɛn ye ko Ameriki jamana k'a dɔn k'a fɔ a jakira ko kumana ko Rusila jamana b'a fɛ ɲɛfɔliba ka kɛ a ye Venezuela jamana ɲɛma Nicolas Maduro n'a furumuso ka cogoya kunga bawo Venezuela jamana kan hɔrɔnyalen don
amanga jamana dɔ ka wuli ka taa bi jamana kan hɔrɔnyalen dɔ ka a bi diɲɛ selekena ni sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ. Venezuela kaw ka minisiriso yɛrɛ min ɲɛsin bɛ Venezuela ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mɔ sa o minisiri Ivan Gilpinto y'a jira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ye diɲɛ di a ka surasiw mɔ ka Venezuela jamana susu ko yɔrɔ caman susura kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Venezuela faaba Caracas surasi daga yɔrɔ caman bona u fɛ. A y'a jira k'a fɔ Amérique jamana n'an bɛ bi u ka jamana kan. Amérique jamana ɲɛma yɛrɛ sa n'o ye Donald Trump ye a bɔra ka kuma surɔ k'a fɔ a ma kɔlɔkɔlɔ bundeli da Venezuela jamana kan wa bibi na Nicolas Maduro n'a furumuso u ɲɛnama minɛna Amérique jamana surasiya fɛ Venezuela jamana kɔnɔ ni ka bɔ ni u ye Venezuela jamana kɔnɔ. Iran jamana lasigiden min bɛ jɛnselikɛna ni tɔn b'a Nations Unies na Amir Sahida Iravani a ye sɛbɛnni kɛ ka ci jɛnselikɛna ni tɔn b'a Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres mɔ ani jɛnselikɛna ni tɔn b'a Nations Unies ɲɛma yaso Conseil de sécurité ɲɛma Abubakar Daire Ousmane mɔ k'a fɔ u k'u kangari da Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ye a kɛwale bɛ ka na ni Iran jamanadenw juli ye ka bila Iran fanga de la. Iravani ka fɔ la Amérique jamana ɲɛma Donald Trump yana k'a fɔ ko ni Iran jamana ɲɛmaw ye Iran jamana nisɔngoya taamanaw fa k'a bɛ don Iran jamana fanga nɔfɛ k'a kun ye laseli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ni Iran jamana ye a ka mugujugu lalila kurakuraya k'a bɛ don Iran jamana nɔfɛ. Janvier kalo tile tɛmɛnen Donald Trump de y'i kanto bɔlɔlɔ kan ko nisɔngoya taamaw minnu lɛ nin ye senna Iran jamana kɔnɔ jagokɛlaw fɛ ni Iran jamana ma ɲɛmaw ko u bɛ bɔnɛ banfula don nisɔngoya taamanaw kunna ko a ka dɔn k'a fɔ Amérique jamana don dɔ don Iran fanga nɔfɛ ka nisɔngoya taamanaw lakana. O de y'a to jɛnselikɛna ni tɔn b'a Nations Unies na Iran jamana lasigiden min bɛ yen a ko Amérique jamana bɛ k'i sen don fɛn na fɛn min da ɲɛsira la. Nka Ayatollah Ali Khamenei ni o ye Iran kaw ka diinɛ ɲɛmaaba ye ale ka kɔrɔsigi ko Ali Shamkhani o ko jamana o jamana ma nin tɛgɛ mɔnɔ bɔ Iran jamana nɔfɛ wali kelen Iran jamana den dɔ nɔfɛ ko Iran jamana jugu ye o jamana masina ye ko dɛmɛ ko dan b'a yɛrɛ ye ka ɲɛsin Iran jamana den dɔ mɔ nin nisɔngoya taama ko in nɔ ko tɛgɛ na tigɛ fɔ a dumama yɔrɔ Iran fanga fɛ. Ayatollah Ali Khamenei ka kɔrɔsigi ye o sɛbɛn k'o bila bɔlɔlɔ kan a ko Amérique jamana k'a fɔ k'a bɛ dɛmɛ don jamana dɔ den dɔ mɔ ko Amérique jamana ɲinɛna kɛ dɛ ko diɲɛ tɛ Amérique jamana ka dɛmɛ kɛ cogo dɔ diɲɛ ɲɛfɛ a donna Iraki Saddam Hussein nɔfɛ o labanna mun na Iran jamana filenkolon dira k'a dakolondi n'a bɛ s'o la mun y'a bolibaatɔ bɔ Afghanistan a kɛlen kɔfɛ ka san 20 kɛ k'a ɲɛnama sigi jamana ɲɛmaaya la Afghanistan n'o ye Ahmed Karzai ye san 2001 a ye minnu gɛn ka bɔ fanga na k'o sigi n'o ye talibanw ye olu ka bilen k'a da Amérique jamana tɛgɛ a ka laban ka boli ka bɔ san 20 o kɔfɛ olu ka laban ka na fanga ta k'u sago kɛ Afghanistan kɔnɔ bi a ko bande Gaza a bɛ ka mun kɛ yen ka Palestine ka den ka faali dabila ko Amérique jamana bɛ se k'i to a yɛrɛ mɔ cogo jumɛn k'a b'a fɔ k'a bɛna dɛmɛ don wali jamanaw denw mɔ a kɛlen kɔfɛ ka nin kokolo ninnu kɛ diɲɛ ɲɛfɛ. A ma ladɔnniya k'a fɔ décembre kalo tile 29 tɛmɛnen Iran faaba la Tehran nisɔngoya taama bolo dara jagokɛlaw fɛ ka sabu kɛ Iran ɲamana wari dunda o de balala ka bi ni ka fanga ban o yɔrɔ bɛɛ nisɔngoya taamanaw bɔra ko bɛɛ ka bɔlɔ minɛ ka butigiw datugu décembre kalo tile 30 sanfɛ kalansow minnu fɛnɛ bɛ Iran faaba la Tehran olu fɛnɛ farala nisɔngoya taamanaw kan décembre kalo tile 31 maramafɛntigi dɔw de sina ka balaw kɛ ka don fɛse sigida ɲɛmaaya so mairie kɔnɔ Fars mara la Iran goro dugu ya b'a fɛ ni ka tiɲɛni fɛnɛ kɛ yen. Sini jamana na jaabili kɛ waati kɛ jaabi ɲɔgɔn ye e maa o maa kɔnɔ min bɛ sini jamana dafɛ ko Taiwan ni sini yɛrɛ bolo a ka jamana dɔ don n'a kɔnɔ maaw bɛ k'u yɛrɛ nɛgɛ ko fɔ u ka kɛ u dama jamana ye ni Amérique jamana ɲɛmaaw bɛ to k'u su ka bila sini na ko dakɔrɔbɔliw minnu bɛ senna Taiwan kun kan ko sini jamana na jaabili kɛ a bɛɛ lajɛlen la nin ye sini lasigiden ka kuma ye Rusilafaaba la Moscou a ko bibi in na sini jamana ma ɲɛmaaw ye hakilina min da o ye ka cakɛdaw ɲangi Amérique jamana cakɛdaw la marifa feere cakɛdaw minnu kɛra maramafɛn feereba ye Taiwan kɔnɔ murutilen mɔ maramafɛn cakɛda mugan ɲɔgɔnna Amérique jamana kɔnɔ sini kɛmɛ ka ɲangi da olu kan wa Amérique surasiya ɲɛmaayaso maa 10 ɲɔgɔnna minnu sen yɛra maramafɛn feereli la Taiwan mɔ ɲangi fɛnɛ dan bɛ olu kan k'a daminɛ décembre kalo tile 29 la sini surasiya ye labɛnba de daminɛ Taiwan fan wuyi fɛ
ji kan gɛrɛngɛrɛnnen ɲɛna muɲugumanyaka min dɔgɔ dara commission justice 2025 kangarida de do ka ɲɛsin Taiwan ŋɔnɔ murutilen mɔɔw mɔ olu minnu kɛmɛ k'u b'u yɛrɛ ta ka bɔ Chine na n'u y'a kɔrɔbɔ a tɛ kɛ basi ye k'a na dɛsɛ wa u bɛ k'u jigi da setigi jamanaw minnu ka kɔ kan n'olu fɛnɛ kɛra kɔrɔbɔfɛn ye a n'a b'u ye minan wɛrɛlen na nin ye Chine lasigiden ka kuma ye Eresila jamana kɔnɔ a ko bibi in na Chine jamana ma ɲɛmɔgɔw sɔn min bɛ k'a fɔ Ameriki jamana kɔnɔ maa de bɛ maa na o b'a fɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman de ye ka Ameriki jamana don kɛlɛ de kɔnɔ k'a ni Chine jamana se ɲɔgɔn mɔ a ko marabolo ɲɛmaa min bɛ Taiwan ni o ye Lai Ching-te ale ka ɲini ɲɛjugu ɲɛɲuman ko maramafɛn ka sɔrɔ Taiwan fɛ ka bɔ Ameriki jamana kɔnɔ a laɲini tɛ dɔwɛrɛ y'a fɛ dɛ a b'a fɛ ka Ameriki jamana de sundenw kɛlɛ la ko kumana ko a na to bɛɛ lajɛlen kɔnɔ don nataw la k'a fɔ Taiwan ma murutilenw ye Ameriki jamana do kɔrɔ a tɛ se k'i yɛrɛ bɔ ko min nɔ wa jiriden kunnama na dun Ameriki jamana fɛnɛ fɛ ni ta ko k'a bɛ kɛ bilafɛn ye forobamugu la yanni nin kuma cɛ lasigiden fɛ Eresila minisiriso min ɲɛsin bɛ Eresila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ o ma a minisiri Sergei Lavrov o kun y'a jira kunnafoni di senfɛ k'a fɔ bibi in na Taiwan kun kan ko a dabɔ bɛ a kama Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la Taiwan lapasatɔ tɛ dɛ u bɛ ka Chine jamana de bɛlɛ k'u yɛrɛ kɛ Taiwan lapasabaw ye Yemen worodugu yanfa kɛra dama jamana ye wa sariya sunba kura sigira senga min bi Yemen worodugu yanfa in tigɛ ka bɔ Yemen fan dɔw la k'a ka dama jamana ye u ko u ka jamana kura tɔgɔ ye Arabie du Sud indépendante Yemen worodugu yanfa arabulama kan hɔrɔnyalen an ye a fɔ aw ye an ka laseli tɛmɛnenw na k'a fɔ a ɲɛmɔgɔw kun ye a jira k'a fɔ u b'a fɛ ka fanga bonda kuraw sigi Yemen fan kun n'o ye worodugu yanfa ye n'a b'a fɛ ka muruti Yemen mɔ a dɛmɛnen don arabula jamana min fɛ o ye Émirats Arabes Unis ye a barata Émirats Arabes Unis ni Saudiya jamana fɛnɛ kun bɛ ɲɔgɔn bolo nka Saudiya jamana bɛ ka fanga wɛrɛ de dɛmɛ Yemen fanga min joko yɔrɔ bɛn bɛ Yemen faaba mɔ bibi in na Saudiya jamana ni Émirats Arabes Unis fɔra ɲɔgɔn kɔ ka sabu kɛ Saudiya jamana y'a yira k'a fɔ i jiginna i jɛ ɲɔgɔn jamana Émirats Arabes Unis na k'a ye k'a fɔ a bɛ ka taa fan wɛrɛ dɛmɛ min tɛ ka fan dɛmɛnen ye k'o ma bɛn Desanburu kalo daminɛ nin ma murutilen ninnu ye Yemen worodugu yanfa in minɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna marabolow minnu bɛ wele ko Adramawut ani Mahara Yemen kɔrɔ yanfa fɛ u y'o bɛɛ minɛ u ka sariya sunba kura kɔnɔ a kɛn bɛ ka jira k'a fɔ Yemen worodugu yanfa n'o ye Arabie du Sud ye a tɔgɔ kura y'o ye jamana kan hɔrɔnyalen don a faaba ye Aden ye a danjɛw ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tali kɛ Yemen jamana danjɛ kɔrɔ kan ma min na Yemen bɛ wele ko République démocratique populaire du Yemen o danjɛw k'a bɛ tali kɛ o kan ko Arabie du Sud arabula jamana dɔ don a ka diinɛ ye silamaya ye a ka kan fɔta ye arabukan ye wa ka sariya ye silamɛ sariya ye ko furanjɛrɔ fanga bɛ kɛ san 2 ye baaraw minnu kan ka kɛ furanjɛrɔ fanga kɔnɔ fanga bondaw fɛ olu na dansigi don nataw la Yemen yɛrɛ kɔnɔ fanga ɲinindɔn minnu bɛ yen ani jamana ɲɛmaaw olu ma u da don kɔrɔ Émirats Arabes Unis min wɛnna Yemen fanga fɛ k'a fɔ i nakun kun ye an dɛmɛ ni ye an kun bɛ ka tɛgɛ nɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn la o da de rɔ i ni an dɛmɛbaa kun nana o de k'a kan n'o ye Saudiya jamana ye n'a ma ɲɛ k'e jɛngɛnna k'e taara fara jamana juguw kan minnu b'a fɛ ka jamana tila a ye lɛ ni e k'an ka jamana to an ye Émirats Arabes Unis tilara ka kasaw kuruli la a ye jamana bila Émirats Arabes Unis surasiya minisiriso ye laseli kɛ k'a fɔ a ka surasiw bɛɛ sera ka bɔ Yemen dugukolo kan ka sanga ni Yemen fanga ka laɲini ye wa a ka surasiw bɛɛ lajɛlen lakananen bɔra u ye Émirats Arabes Unis jamana lasɔrɔ o fana bɛɛ bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka lase aw ma ka bɛn ni kuma ye an bɛ foli kurakuraya ka ɲɛsin an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ